Abi, ite lege doni su de be dusu ka chike ka ne faga koy. Dimena ke to sama dimbe sare basawo. Wi dino so lu te yere so lu sa do yana da wa mu mo lawo. Alibu, ni ele fuma ka ne ma. Esa. Eu tra mo informana. No fui informana. Todo. Wala ta mo se dere bora da itara na. Mais ni jiri ka drone kebe mun ne no ko ni dalelo. Eu te mai da bo esa bora we to. Wala ma fui informana. Marwa. Mse. Neko, mami. Ni eta to la de école la. Ma elle m'a secoué. Erjume wi. 7h40 doni. Oh, abedo erjume. Ma me do terri. Ibe ka ki yere na. Ma kanulu bege kuma ko isa mo français me mishiri ba na. Ale ne manti ko. Ti yere ka mo ye dogoni. Ma français monsieur Jamani do so manti. Allô? Allô maman. An kile mama. Aisha. Mama. Sama ko bedi. Mama bashi be ne. Wallahi mama ne torolen yɛrɛ de don. Don o don ne ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na mama. Emle bi ni brange che. Mama a ji bɛ yala mama. A tɛ. Aw. Est-ce que ni cɛ ni kunkolo bɛ yen nɔ? Tɛmɛ! Ba taara den n'a ɲɛ ko n t'a si dɔn ye. Depuis ni dugu jɛra. Depuis ni dugu jɛra i ye mun kɛ yan? I tun bɛ mun na surɔ? N'i ma wuli k'an ka ciw kɛ. Kɔrɔya tɛ kɔnɔ k'e yɛrɛ ye patron dɔ ye ne ka du kɔnɔ yan dɛ. Sunɔgɔ dugukɛ de ne minɛ ma. Allah. Kɔrɔya t'a kɔnɔ dɛ. Yɔrɔ ma jɔsi. Fleur ma so. Ne ko. Ni ye ka ɲɛnamaya kɛcogo bɛɛ yan. Mɔgɔ ka ɲɛnamaya bɛ changer o. M'a fɔ k'i kana ne filɛ tan cogo la. N'i ye denmisɛnnin ɲɛ wolokilen mɔgɔkɔrɔba la kɛ marabaliya taamasere don. I ye ne taga don ni furu in na. Ko musokɔrɔba in ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Mais mama musokɔrɔba in den kelen ka ne ɲɛsiri ka da n kunna yɛrɛ de walayi. Mɔgɔ bɛ ɲani na ne bɛ ɲani na. Mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ la ne bɛ tɔɔrɔ la mama. Furu in nɛgɛ yɛrɛ de tɛ ne na tuguni mama. O de la ne y'a fɔ a ɲɛna ko ne t'a fɛ. I ko ne ka taga ko musokɔrɔba in ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Ko tɔɔrɔ foyi tɛ ne sɔrɔ du kɔnɔ. Mais bi mama ne tɔɔrɔlen yɛrɛ de don. Awa she ka sabali sa. Furu tin ye tɔɔrɔ ko koyi. Furu kɔni ye tɔɔrɔ ko ka sabali. Furu kɔni tɔɔrɔ bɛ taa ɲɔgɔn na i ka sabali. Kuma dun kɛra ne brange fɛ. Mun brange ni mana brange fɛ don wɛrɛ n y'a wuli ka lasigi n ka sabali a ka bɛn. Foyi ti bɛn bɔ. N'a fɔra ko don o don mankan du kɔnɔ a ma ɲi. Denmuso yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ aw yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ nafa t'a la. Ne fɛ bɛ fɛ ka dɛsɛ. K'a kana mankan wuli ɲɔgɔn na. Don o don kan ka da ko dɔ de kan ka da. A ye sabali. I y'a mɛn ne de. Aisha sabali yɛrɛ de bɛ deli. N fa tɔgɔ Madu. Sura bɔra a ma segin tuguni. Ne ko ne m'a f'i ɲɛna n k'i ka da in sɔgɔ de yan. Ne ko e bɛ yan mun kama? Ale de ne ta wa. E bɛ yan mun kama? Ne de y'ale wolo. N y'a f'i ɲɛna n k'i ka n ka da sɔgɔ. E de y'ale wolo wa? Tant que i bɛna ɲininka de mama levier ko k'a bɛna bɔ yala ka da yɛlɛ wa? E tɛ se ka tile bila i kun ka si yan. E tɛ se ka tile bila i kun. Hali ne tile bila n kun a b'a fɔ ko ka tile de diyagoya. Komi aw de ta ye ne ye. Aw de ye ne ka so jɔ. Wallahi aw de kɛra ne ka sotigi ye yan. Wuli n ka yɔrɔ jɔsi san. Mɔgɔ t'a tiɲɛ ne t'a bugubugulen. N'i ye mun mɔgɔ na sugu ye? La ilaha illallah Muhammad. Ma bɛ ne faga koyi. Allah. Jɔn in ventilo ninnu k'ala k'a dama tɛmɛ tan sa. A mankan bi ko bɛɛ bɔ n tulo kɔrɔ. Mariamu. Ma bɛ ka ne wele. Tɛmɛ i sigi yan. Cɛrɛkɛ. I b'a fɔ ko n t'a si dɔn i la ye.
iti ni bo walde ninga Aisha tia iga blala de mɔgɔ min sɔnna I joli la I baden e ma taa bila mɔgɔ si la fo o a ye mun k'i la ma ale de bɛ baga ne ma wallahi da tɛ denni fɛ bɔnbɔn t'a fɛ a bɛɛ ye e de ye ne ko mun ye e kɛ tan ne e kɛra jɔn ye ne kɔni tɛ o ne bɛ mɔgɔ fɛ mais bɛɛ la don yɔrɔ I fa kɔni tɛ o ni sa bɛ da dingɛ kelen kɔnɔ ma e yɛrɛ de bɛ ka nin dennin lajama ka bila mɔgɔw la musokɔrɔba in bɛ taa mun fɔ e ɲɛna yen nɔ ani mun bɛ ka kɛ ne na yan nɔ mama wallahi kelen tɛ yɛrɛ mama a bɛ bɔ depuis ni wula fɛ fo fajiri la a bɛ don ne ka mama wa a b'a dalen to ne kɛrɛfɛ fɛnɛ a bɛ musomaninw wele mama est ce que o ka ɲi nɔ a bɛ jɔ dɔrɔn o bɛ se ka kɛ cogo e bɛ se k'i furumuso to kɛrɛfɛ ka muso wɛrɛ wele cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di I furumuso b'i gɛrɛfɛ ka taa muso wɛrɛ wele o yɛrɛ ɲɛna o ta I ma si muso kunna tiɲɛna a bɛ jɔ taara wa a b'a dalen to ne kɛrɛfɛ fɛnɛ a bɛ musomaninw wele mama est ce que o ka ɲi nɔ mama ne sa cɛw bɛɛ b'o koyi sa cɛw bɛɛ b'o kɛ sa cɛw bɛɛ b'o de kɛ e ka sabali dɔrɔn ne yɛrɛ deli ka sabali k'i muɲu a bɛ tɛmɛ mais mama a bɛ taa dama tɛmɛna de sa mama wallahi ne k'a lajama ka bila mɔgɔw la cogo di e ma Mariam ye fo Mariam b'a sigi ka ne lɛgɛ ne taa wele ka na jan sisan datigɛndala kuma tɛ kɛlɛ ma a tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ yan baataraden nimɔgɔniya ye ko wɛrɛ de ya han nimɔgɔniya fɔra yɛrɛ faga de ko fɔra wa han n tɛ ku dun n tɛ bana ku dun n bɛ n kukala fila minɛ k'o dun wa n tɔɔrɔ la n ka so kɔnɔ sa la n tɔɔrɔ la Aisha wele ka na di ne ma kɛlɛ tɛ kɛ yan jamais ne bɛ sɔn ka taga so ayi kana na dɛ kana n ka so dɛ ne na n ka so b'i lasegin ka taa ne ka so ka bɔ ne ka so ka na ayi ka b'i ka so ka na ne fɛ a tɛ ɲɛ dɛ to I ka so yen nɔ e ka sabali a bɛ tɛmɛ n k'a bɛ tɛmɛ mama wa dɔgɔmusonin fɛnɛ hali ne n'a dɔgɔnin ɲɛ tɛ se ka bɛn bi yɛrɛ dɔgɔnin nana ko f'a ka ne bugɔ fa ne y'a cɛ wallahi o la musokɔrɔba ka sɔrɔ ka na don ani ɲɔgɔn cɛ mama est ce que o ka ɲi nɔ ne sɛgɛnnen don dɛ wallahi ne sɛgɛnnen yɛrɛ don furu in na mama y'a mɛn yan a bɛ tɛmɛ y'a mɛn yan a bɛ ban pewu e ka sabali dɔrɔn awɔ n y'a mɛn awɔ o de tun de don k'an bɛn awɔ ma yɛrɛ ka nin ko in kɔni ko mɔgɔ ka taa Aisha wele ne ni Aisha man di ne bɛ t'o wele cogo di ne pere kɔni tɛna taa kuma a fɛ ne tɛna taa dɛ wallahi ne tɛna taga ma yɛrɛ bɛ dennin ɲɛ don mɔgɔ la kojugu ka muso jagoya furu ka don an kan ka tila ka na an tɔɔrɔ tuguni he n'a ma ko k'i ka taa Aisha wele ka na d'a ma ma ye de ci wa a ye ne de ci ma ye de ci i kana taa maga ci la ba n'a nana i sɔrɔ a bɛ fa tigɛ ka bɔ i ɲɛna patron ko ma k'i ka taa quoi e bɛ kasi de wa idari sa idari i fana b'a kɔnɔ est ce que i kan ka maga ne na o bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ yan impoli fɛn bɛ ma mara ci patron muso ka maga o bɛɛ de y'aw lɛbaga ban na fo ne ka n ɲɔgɔnna furu de la alhamdulilayi Aisha Aisha lagare de ma t'e wele yan i cɛ dun i sigi Aisha i bɔ n ka dɔɔni saki o kuma an kɛra filan yan e kɔni yafa deli ka nɔgɔ i ma nin diɲɛ fɛn bɛɛ ne ko i cɛ dun depuis ni dugu jɛra a ma na ne fo dɛ Aisha e yɛrɛ de bɛ ka Abibu ka ko ninnu kolokolo dɛ LV ko ne ma ko n fa tɔgɔma bɔra kunu wulada fɛ k'a ma na e ko k'a bɛ yen nɔ
ça fait e yɛrɛ de levier tiɲɛbaga ye sake a ma taga yɔrɔ la ma a bɛ so kɔnɔ ça fait a bɛ e ɲɛna ko ne ye den ye ne ye musokɔrɔba min ye ne kunkolo bɛ n kan da la koyi tiɲɛ ye furu kɛ sutura ye o ka sɔrɔ n'a bɛ sira ɲuman kan wa min tɛmɛna i ni lagare ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada in na n t'a fɛ ka ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn n tulo la e ni lagare tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye i dɔgɔnin de don i nimɔgɔnin de don i cɛ dɔgɔnin o y'i cɛ de i kan ka togo nasugu bɛɛ kɛ ka lagare gɛrɛ i yɛrɛ la k'a nɛgɛ k'a bɛrɛbɛrɛ a man kan tɛ ka kɔngɔ i ɲɛna a man kan tɛ ka minɔgɔ i ɲɛna ni e ni lagare bɛnna so in bi ja sa ni ye e ni lagare ka wowawoci ni balawu bɔ ne ka dusukasi la bi a tɔ b'a dɛn sɔrɔ mɔgɔ kɔni tɛ abibu ta jate en compte n b'i deli ne yɛrɛ ne lajɛ n dɔgɔnin ne b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ wa a ka kunna ne ma bila e la ni lagare bilara e la a faamu u b'a fɔ ko n'i furula n'i cɛ ma bili la i buramuso bɛ bili la walima i nimɔgɔnin dɔ bɛ bili la sinon k'a fɔ k'i man di ne ya i ka di ne ye fo k'a faga wallahi ala de b'a dɔn i bɛ ne bolo cogoya min i muɲu i k'i sabali ne yɛrɛ b'a dɔn jogo ɲɛnama tɛ lagare la lagare balawu tɛ sunɔgɔ i ɲɛ ci a ka kokɛtaw kan i k'a nɛgɛ a ka lidoniw je a ka karitininw je e ni lagare man kan tɛ ka kɛ tan to dɛ o tuma ni ne ye sen ta ka bɔ da in fɛ yan don min na a b'a kɛ cogo di a bɛ so in ta k'a turu a kun kan walima a b'a kɛ jahanama ye komi i ko ko le ma bɔ ko depuis ni wula fɛ n'a bɛ so kɔnɔ k'a bɛ yen taa wele ka na di yan ko ne mago b'a la i m'a dɔn denni tigɛcogo ka ɲi n'i ye nin sɔrɔ i buramusoya la i ma lafiya wa i denkɛ ye muso ɲuman sɔrɔ a bɛ se tobili la a bɛ se buramuso bɛrɛbɛrɛ la ni ne kɔni dimina a kɔrɔ dɔrɔn mama yafa ma o bɛɛ bɛ ne fa koyi bidenw yɛrɛ de bɛ mɔgɔ da don kuma la sinon ni ɲɔgɔn muso ɲɛnɛman ba b'i bolo i bɛ taa mun ɲini kɛnɛma musoya fɛn bɛɛ dafalen b'a la bonya ni karama b'a la a ladamunen don a bɛ mɔgɔ bonya o tɛ jogo o t'a bannen ye ala ne bɛ nin kɛ cogo di ya jabaru ala ne bɛ nin kɛ cogo di ma ye ne ɲininka ko papa bɛ ne ko papa bɛ so kɔnɔ papa bɔra depuis ni kunu fitiri ka papa bɔra papa ma segin fɔlɔ ala ne bɛ nin kɛ cogo di ni ne kun ko k'a bɔra n'a nana n ma kun b'a kɔrɔ fɔ ni ma kɔrɔ fɔ a kun bɛ ne bugɔ n bɛ jɔ n ka wele tan Allô? Allô, papa? E bɛ min? Ne voyagera o ma ne ma bɛ kɔrɔ ne ma fɔ ne voyagera Papa ne t'o kalama dɛ. Cogo di? Ma ye ne ɲininka k'e bɛ min ne ko n bɛ so kɔnɔ. Ne m'a fɔ maa ko ne voyagera ne yɛrɛ bolo ne tɛ so kɔnɔ ne b'a fɔ ne bɛ so kɔnɔ ne b'a fɔ maa ko ne voyagera munna? Papa ne t'o kalama e m'o fɔ ne ɲɛna e fana voyagera e ma fɛn fɔ ne ɲɛna. Ne ka ci ninnu bɛ bali ka na de sa ne dun y'o fɔ bɛɛ ɲɛna ne ka ci ninnu bɛ bali ka na de
iru voyage ntena na sane papa wa bi yoro na sa so ma bi ne galon tigala ni sara na sana sara sara papa ne wa yi to di sa erreur bu don sa wan maro ne tiya kuma la kam fo mai wa afa ku voyage no ko voyage la doron papa e voyage i furumuso yɛrɛ t'a kalama yɛrɛ yala n'a sɔrɔ la ne ye ninnu bonya furu ɲɔgɔn la ala ko sen jɛlen o bolo jɛlen ala ne sutura koyi ne tɛna se ka taa fɔ maya na k'a ma si so sinɔn ma bɛ ne kɛ nkalontigɛla ye koyi jabaru masa ne sutura tini dabalo ban ginna sa mɔgɔ da so ka bɔ ka taa n'o tile n'a fɔ k'e de tɛ mɔgɔ so ye non cɛ nin bɛ digi ne la sa o ma fa de bɛ na e kun bɛ mun bɛɛ la so ne kɔni tun tɛ sunɔgɔ ye hali mɔgɔ min bɛ saya la an ka cɛ n bɛ ka da gosi n bɛ ka kuma an ka cɛ ye Aisha ne m'a mɛn sa ne kun dɛlen don sa papa n ka segi bila ne la ka segi minɛ mun yɛrɛ de ka sokɔnɔna ɲaga sa tan tɔ ne kun dalen e ka sokɔnɔna kɛcogo la e kɔni kelen ma si so kɔnɔ sa ne jɔn bɛ si papa mɛ o bɛ kɛ cogo di n ka cɛ den t'i bolo foyi n ka cɛ sokɔnɔna ɲaga sa tɔgɔ ne kɔni tɛ kelen da yɔrɔ non ne kunkolo ma sɔn kuma ma e ni dɔ de tun dalen bɛ yan nɔ ne kelen de si da papa ne jɔn bɛ si e yɛrɛ ko kuma ne jɔn bɛ si ne kelen de si dilan ɲaga sa tɔgɔ la e yɛrɛ ka ne ka dilan ɲaga sa tɔgɔ la wa k'e kelen ma si a den t'i bolo foyi i kelen dalen ne ma yɔrɔ la i ni mɔgɔ dɔ de tun bɛ yan nɔ yɔrɔ ne ni mɔgɔ ma si i ni mɔgɔ sira e ni mɔgɔ dɔ tun silen bɛ yan ne kelen de tun bɛ yan mɔgɔ kelen dalen bɛ se ka kɛ dilan na ka dilan ɲaga sa tan tɔ cogo di k'e kelen si i t'i ka sungurubaya kun bɔ ne ka dilan kan i ka nagarabaya papa ne sunguruba i sunguruba e de bɛ bɔ cɛ wɛrɛ bɛna a den fɛn dɔ k'u ta kɛ jɛnɛya mɔgɔ ka dilan jɛnɛko nkalon papa n bɛ jɛnɛya kɛ nkalon da la o ma n tɛ ka dilan ɲaga sa cogo la papa ka jɛnɛya nkalon da ne na n'a da i la papa ka jɛnɛya nkalon da ne na e ti dan yɛrɛ e de ye lɛ wa i bɛna mɔgɔ sokɔnɔna bɛɛ kɛ jɛnɛya kɛ yɔrɔ ye ça c'est quelle manière o fana ye mun ko ye i si y'a nse ko mani sɔgɔma wa midi ko mani sɔgɔma kɔrɔ tɛ ɲɛna ko ala bɛ ka bila la ne ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko bɛɛ wuli kuma i ka sɔgɔmada ye o walahi u b'u k'u yɛrɛ nɛgɛ u bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ safɛ nin fana ye ka sɔgɔmada de ye sɔgɔma ba taara den n'a kunkolo y'a kun an k'o bɛɛ to yen ne ko e kun taara min non ne tun taara n ka ci dɔ la dugu kɔnɔ n tun taara voyage la o tuma na i bɛ voyage ka sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kalama sa kɛ bon a tunna de quoi maa yɔrɔ kɔni ma dɔn a cɛ an ka ko nin bɛ tunni ɛ ka voyage i ba bɛ so kɔnɔ i ma fɛn f'o ɲɛna i muso yɛrɛ t'i ta yɔrɔ dɔn i muso tun b'a kalama a tun b'a kalama e muso tun b'a kalama k'i voyagera o ka nɔgɔn Aisha ne Aisha tɛ ne ya t'i jɔ i ka taa tiɲɛni in kɔrɔ yan fɛ bɔnkɔrɔ taa yan fɛ parce que e ni cɛ bɛɛ bɛ ɲini ka kɛ mɔgɔ nasuguya kelen ye ne bolo
ne t'a dɔn ne bɛ so kɔnɔ yan nɔ ni n bɛ voyager e m'a fɔ ne ɲɛna k'a voyager da ne dun y'e ɲininka e ye mun fɔ ne ɲɛna e m'a fɔ k'a ma bɔ wa han Aisha n bɛ k'i ɲininka e m'a fɔ k'a bɔra k'a ma bɔ wa i m'a fɔ k'a ma bɔ aw bɛɛ kɛra mɔgɔ nasuguya kelen ye Aisha kana to n ka danaya min b'i kan ka b'i kan ne bɛ fɛ levier ka dilan nin n b'i fɛ a ka dilan nin ne ko Abibu i tɛgɛ da i kun na sa mais ma ko n taara voyage la dɔrɔn ma ko n taara voyage la dɔrɔn n taara voyage la o de dɔrɔn ye Ala k'an kisi ni ko ye sɔrɔ o voyage sira kan ɲi ko wele k'a fɔ a ye ko ma ko ye ne sɔrɔ voyage sira kan ci tellement de a teliyara de kuma bɛɛ réponse b'a da kɔnɔ wa i ɲɛ in a tɛ ka yɛlɛ levier kana nasira i yɛrɛ ɲɛ mun de la i t'i ɲɛ yɛlɛ e fɛ ka siga ne la dɛ n dɔgɔnin ne kunkolo bɛ n kan da la nin tɛ kɛcogoya ye o ne de y'i wolo wallahi n'i ye e kɛ dictée ne bɛ zoro foti k'a la Aisha i bɛ k'i cɛ kɔ dogo sa kɛ ne yɛrɛ min dara e la sa n k'an ka jɛ an ka levier dilan ne e fana bɛ ka a kɔ dogo a jogo kolon kan ne ta bɛ k'a la mun ye san ka to ka ne bila jeu kɔnɔ dɔrɔn o tɛ yan ka mana biri n ɲɛ na ne ye musokɔrɔba min ye a tɛ kɛ ne la koyi mais e ta a ɲɛ bɛ ne kɔnɔ komi Aisha bɛ siran ale bɛ e kɔ dogo a ɲɛ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ dangaden Élevé va Élevé ne ko ni cɛnin bɛ mun na yen Élevé tɛ de Élevé ama la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ne tɛ mun ye bɛ se ka joli sen kan m'a f'i ye i welela dɔrɔn i bɛna bin ba sen kan a yɛrɛ bɛ ko dɔ la o ma ba i bɛ ka na m'a f'i ye i ma cɛnin ye ne ma lawuli a kama i m'a ɲɛ ye o ma i bɛna min fɔ a ɲɛna fɔ a ɲɛna a ka taa kɔ fiɲɛ koloba jumɛn bɛ na nin ta ka bɔ ne dala yan a bɛ ko wɛrɛ kɛ min ka jugu ni a ma i t'i sama ka bɔ ne da la a bɛɛ tɛ e de ye yan e de m'a ɲini ka kɛ ne kan bon komi ne tɛ sigi du kɔnɔ a ma ne kɔni danko ye a ka se k'aw ka baaramisɛnninw kɛ so ne tɛ sigi yan ne tɛ sigi du kɔnɔ yan n bɛ kelen f'i ɲɛna he i kunkolo jɔ i jɔ n bɛ kelen f'i ɲɛna ni Abibu ko k'a bɛ bɔ n ka da ne ko nin ye mun ye n ka da ka sɔgɔ i y'a mɛn e n'aw ka bɔ tile fɛ hali n'a ko k'a bɛ bɔ tant que ni ne ka yamaruya tɛ i bɛ n'a ɲininka de ma Abibu ko k'a bɛ ka bɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛ baara la n b'o faamu i tɛ finɛ i t'i jɛla ko ka jɛ ni ka pari ko voyage o ye mun voyage ye Abibu ti den ye koyi ne ko taa bɔ yan wuli nin ye mun ye marabali i ɲɛ b'a la kɔni wa nɛn bɛ saraki a da bɛ kuma bɛɛ de la Aisha wuli ka t'i ka ci la e t'a faamuyara i sama ka bɔ ɲɛkɔrɔ mɔgɔ langolo kurusi yɔrɔ yɛrɛ tɛ yan n dɔgɔnin minnu bɛ k'u ta lase f'u disi la olu yɛrɛ ma s'u ka du kɔrɔ sango e mun bɛ k'i ta lajigi f'i gɛnɛgala a jigi n'a y'i diya fo i kɔ ka tagama i b'a y'i ɲɛ na ne tɛna to si ye o ne kɔni bɛ k'a k'i ye bi mais don min badabada wallahi i bɛna faamu a yɔrɔ yɛrɛ kurusi bɔ i k'a fo n'a ka di ye a bɔ i k'a da i kan na i ka yala n'a ye o ye ne ta ye
mago bɛ na a kari kɔni dɔɔni ok n'a kɛra an ka taa salon kɔnɔ d'accord i sigi intérêt bon juguman tɛ parce que ne kun ye furuko kuma f'i kɔrɔkɛ ɲɛna i mɛn a ko aw bamuso ka ko ka gɛlɛn o ka gɛlɛn dɛ mais aw bɛnna mun kan bon a kɔni ko ne ka n patienter k'a bɛ ne furu a bɛ ka ne lamunumunu ne ko k'a ka ne ni ma ɲɛ yira ɲɔgɔn na dagawuli o ma nɔgɔ dɛ nin wagati in na e k'i patienter bani a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i patienter dɔrɔn cɛ e ka to an kɔ dɔrɔn i k'i patienter n'a y'a bila daminɛ dɔrɔn a to ten bani ni m'a to ten cɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ puisque ma ka farin cogo min na n'a ye nin kuma in mɛn ne o n kɔrɔkɛ o an si tɛ lafiya tugun e yɛrɛ ka ko tɔ bɛ gɛlɛya mais e k'a to nin wagati in ka tɛmɛ i patienter dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ o ne de m'a fɛ yan danna dɔrɔn bi yɔrɔ kisɛ kura min bɛ yan i ka muso kɛ n ko kunun k'a y'a k'a yɛrɛ la a da yɛrɛ la k'a b'a kɛ ne kan ko n ye kabako de siri nin kan e tun bɛ tɛ ne dɔn n b'i ɲininka Aisha tɔgɔ bɛ mun ɲini aw ka kuma na ba Aisha tɔgɔ tɛ sa ne ko i m'a mɛn ka ɲi e kɔnɔ ko ne m'a mɛn de ma i m'a faamuya sa an tun t'o kuma na an bɛ kɔɲɔko kuma dɔrɔn de la mun kɔɲɔko kuma o tuma mɔgɔ ni terimuso tɛ se ka baro kɛ a fɔ e ɲɛna k'e bɛ ka ne ka ma e yɛlɛ ka ne terimuso gɛn cogo ne ma e yɛrɛ bɛ mɔgɔ lamaloya sa n b'a gɛn a m'a fɔ ko n'ale sen donna ne ka so yan don min na ko min ka d'a ye k'a b'o kɛ wa ma i m'a faamuya sa a m'a fɔ ten a ma fɔ ten i m'a faamuya o lagare ne ye kangari da i ye dɛ a bɛna don yan so kɔnɔ a bɛna jɔn kama denkɛ fila kɔni tɛ ne bolo yan kelen de don a nakun ye mun ye ma a nakun ye ne de ne terimuso de i m'a fɔ k'i dafasa ma jalen n tɛ fɛ ka nin dennin n tɛ fɛ k'a ye n ka so yan n'i y'a ye yan don o don n bɛ bɔnɛ jigin a kan ma i kɔni kana na mɔgɔ terimuso fana gɛn sa n'i y'a ye yan n bɛ bɔnɛ jigin a kan ale wuli i ka chambre kɔnɔ wuli kalabanci ninnu a tatɔ ye ba ye fuguta a ye n yɛrɛ ka so kɔnɔ koyi u bɛna n ka so ci wa teriya a bɛ taa ne dɛ denmisɛnninw ka jɛɲɔgɔnya bɛ taa ne Abibu bɛna ne sɔrɔ yan n ye min mɛn n tulo la kɔni fo n k'a sɛgɛsɛgɛ fo n k'a senni de Abibu bɛna ne sɔrɔ yan i ma denni yɛrɛ walayi de ni ne kɔni sen sera aw fɛ yan don o don walayi de ɲamɔgɔ den ne ka so yan ne b'a fɔ k'i kana nin dɛlɛngaya ko ninnu kɛ ne na mun bɛ yen tuguni n ko bɛ mɔgɔ ni fila ne cɛ i y'i tɛgɛ kɛ tantɔ de denni carakilen dɔ bɔra lagare kɔ yan sisan u sigilen dɔ ye u tun bɛ kuma la ko ni ne sera aw bara yan ne yɛrɛ b'a dɔn ne kan ka min kɛ n'o kɛra u b'u jan ka yɛlɛ lagare yɛrɛ o n ye caman mɛn dɛ terimuso yɛrɛ ja to yan ma terimuso y'a ja cogo di terimuso y'a ja o yɛrɛ de finmani don denni finmani don i jija ka na y'i fo la dɛ a bɛna mun ɲini ne ka so yan n'ale nana yan don min den heyi a bɛna ne sɛri de nɔfɛ yan cɛ fila tɛ yan koyi kelen pe de don ama muso ni muso tɛ yala ma komi o ye e ka fɔta ye n'a sera yan n b'a dangadenya kari ma kana mɔgɔ teriya tiɲɛ sa mansa n kana teriya jumɛn tiɲɛ a b'a ɲɛfɔ e ni lagare fila bɛ aw da bɛ file kelen de la ni e ko k'a finna lagare b'a fɔ k'a bɛ mɔni n'i ko k'a jɛra a b'a fɔ pasi a tɛ kɛ ne ka so yan koyi balimaya la kɔni an man ka ɲɔgɔn kɔ labila ne tɔgɔ Amiru walayi aw tɛ ɲɔgɔn kɔ bila muso ko la aw tɛ ɲɔgɔn kɔ labila
ne bɛ ka kuma ni balimaya sira de sinon e bɛ ka nin min ye ne yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ parce que ne bɛ n dɔgɔnin de dɔn a terimuso don wa n'a yɛrɛ ye ne ye a bɛ ne fo 3 dɔrɔn. Safe e b'a dɔn Sake. ne b'a dɔn kɛ mais 3 mais ne ma deli ka dennin ye bara ya ni bi tɛ o. ne ma deli ka ye ni bi tɛ. o ye mun tile ka fɛ teriya ye. ni teriya jara aw bɛ taa ɲɔgɔn nɔfɛ de kɛ ma olu tɛ kojugu ye sa e de b'olu kɛ kojugu sinon ne yɛrɛ bolo olu tɛ kojugu yɛrɛ. wuli i kana kunkolodimi bila n na wuli. n'a ye e ye kɛnɛ ma ça va a bɛ e fo ne ka so yan ala n'a kira walayi Aisha kɔni a ka ne dusu suma a k'a minɛ i b'a fɔ k'a b'a woloba minɛ cogoya min a bɛ cogoya min na a ka to ten n'o kɛra mɔgɔ si t'i ju bila ne ka so kɔnɔ yan abada nori a tɛ da ne ka so yan.